Maliens Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo bi ye samedi ye avril kalo tile 4 san 2026 an wulila ka se neutralisant Boumabel Jawara ma ni ale tigi mɔgɔ dogolen bɛ walasa an bɛ se ka baro kɛ cogoya min na jamana kɔnɔna kibaruyaw ka fara a kɔkan kibaruyaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔ yan fɛn min ye Djibo min ni a kuma bɛ ka caya ani capitaine Ibrahim Traoré a discours an bɛna an da don ni sujet ba fila na sujet misɛnninw wɛrɛ b'a kɔnɔ ka n'o walawala aw ye ani Boumabel Jawara bon i ni yan kuma. Ba bɛ ni yan kuma. Kɔrɔ baasi t'i la. N b'aw fo dante foli min na. Jala ye. K'a fɔ ma k'aw bisimila. Aw bɔra ka so aw nana ka so. Karunga mana fɔla. Karunga mana fɔ. Ok, Boumabel Jawara an bɛ i fo ka i waleɲuman dɔn fɛn min ye an b'a daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔ yan nɔ fɛn min ye Ɲamana a yirala k'a fɔ ko jiko crise ko o bɛ yen nɔ fɛn min ye sterninw kɔni o taara ka taga ji distribuer ka taa ji di mɔgɔw ma an ɲɛ b'a la mɔgɔ kɛlen bɛ k'a ta k'a kɛ polémique ye dɔw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye ko fanga tigilamɔgɔ ko courant tɛ yen nɔ ko ji tɛ yen nɔ fo ka taa se maliyɛn dɔw ɲininkala plateau dɔ sanfɛla la u ko ko jiko problème bɛ an ka jamana kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko Côte d'Ivoire fana ko jiko problème bɛ u ko ni Côte d'Ivoire t'a dɔn ko c'est discutable ko mais ko Mali ta ko a tɛ faamuya mun de la. Bon i ye mɔgɔ min ka question ɲininkali kɛnɛ la a man ne ka a jaabi mais n b'a jaabi i bonya kama n'o ye dakuruguba n'u b'a fɔ ma ko n b'a dɔn mun Dunbiya yɛrɛ COD Cheikh Umar Dunbiya nin tɛ bali ne la quoi surasi den ka bila surasi la mais a bilala tiɲɛ kan kana bilala i yɛrɛ fa ka intérêt kama parce que wagati min na kun ka d'aw la i ma bɔ i ma kuma a ye kuma min fɔ plateau sanfɛ k'ale bangera k'a bɛ san 30 bɔ k'a ma deli ka Mali ye ka yala ka ji di mɔgɔw ma a ma nkalon tigɛ o y'a sɔrɔ ale kun tɛ yan o y'a sɔrɔ maliyɛnw ka impôt ni taxe kelen bɛ ka u bila u bɛ balola jamana kɔfɛ parce que u tun bɛ CEDEAO ka mission kɔnɔ u ka famille tun bɛ yen je pense que ale ma dege ni gɛlɛya ninnu na parce que i b'a dɔn ni ala ye masaw bɛɛ kadiri jɔyɔrɔ dɔ ma gɛlɛya dɔw bɛ duguma i t'olu dɔn quoi mais mɔgɔ bɛ se ka Mali gɛlɛya fɔ n'o tɛ Mali bɛ bi ka ca ni san 30 ye Bangoni Ɲamakɔrɔ ne bɛ Bamakɔ quartier fɛn fɛn bɛ ni jogo gɛlɛya bɛ ne b'a bɛɛ f'i ye wali bi ça persiste hali bi jogo gɛlɛya bɛ n kɔrɔlen opération citerne bɛ yen milieu de logement a mɔgɔw tulo bɛ n na milieu de logement tun bɛ se ka 8 mois kɛ fɔlɔ ji tun tɛ na an bɛ barika da transition in bi ji bɛ ka taa mɔgɔw sɔrɔ fo ɲɛgɛn kɔnɔna la don min na milieu kɔnɔ 6 mois après ji nana don min na denmisɛnninw bolila ka taa bɔlini dɔ jɔ robinet kɔrɔ ko ji nana ji tellement que ji ɲɛ bilennen don u bɛ ka taa zoma u bɛ ka min 8 mois baarakɛla tun ye 6000 ye milieu la jiko gɛlɛya kama ni tun bɛ baarakɛla ta so ye baarakɛla 2 ta kelen o b'a occuper ménagew la kelen dɔ o bɛ ji tali dɔrɔn kama mɔgɔw tun bɛ taa so jama dɔ filɛ dugumala la ni milieu ni village kan ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw tun bɛ wotoro pousser ka taa ji ta yen u nana forage fɔlɔ se o ma ɲa forage filanan o ma ɲa i bɛ ka wagati citerne de tun bɛ na 2014 2015 2017 citerne de tun bɛ na ka na ji di mɔgɔw ma milieu la kababugu bɛ ten milieu gestion bɛ yɔrɔ min ma o kɛra k'ale to min n'o kɛra 2014 2015 2016 o y'a sɔrɔ ale tɛ Mali la yan o y'a sɔrɔ ale tɛ o y'a sɔrɔ olu bɛ mission na o y'a sɔrɔ u bɛ CEDEAO ka mission na a ka levier kun ye attaché de défense ye CEDEAO ka mission a ye mun fɔ a t'a dɔn koyi gɛlɛya caman bɛ a t'a dɔn famaden yɛrɛ de don i b'a dɔn ninnu ma dege hɔrɔnya kɛlɛ la quoi sinon fɛn fɛn bɛ yen a bɛ ka fɛn fɛn fɔ a kana jigin a la hɔrɔnya kɛlɛ o fana la a t'a dɔn quoi u ma dege hɔrɔnya kɛlɛ la parce que ninnu u kɔrɔbayara k'u to beure min kɔnɔ u b'o de la quoi bon n'i nana k'i bɛ hɔrɔnya kɛlɛ bɛ na ni kɔngɔ ye a bɛ na ni minɔgɔ ye a bɛ na ni jitanya ye ninnu ma dege o la a bɛ ka i ministre ta mun fɔ ministre a fait une erreur de communication ministre ye erreur ba de kɛ ne tɛ se ka da la e bɛ wuli ka taa ji di mɔgɔw ma ka tila k'o image supprimer i b'u ye baara ɲuman de kɛ i bɛ ka di minnu ma olu ma kuma o ji se bɛ minnu ye olu de y'i lagosi minnu bɛ fɛ k'i ka fanga lagosi olu de y'i lagosi sinon ji bɛ di citerne na bi Mali kɔnɔ depuis 2012 bɛɛ b'a hali sisan ji bɛ di citerne na hali sisan sanfɛ yɔrɔ mɛ Asim bɛ ka ji minnu di o kuma a bɛ ka taa min
Assimi les 400 forages que Assimi a offert, c'est quoi? Assimi 2006 en fait. Le gouvernement a dit oui, le président de l'Évolution sociale dit les talents qu'a dit. D'abord, quand vous êtes debout, vous dit quoi là, ni mon badon, il te plaît maintenant. Et puis, à ma t'adore là, ayata, ça peut pomper mobile de faire nakatane, façon mobile, kata didi. Ni ka yoro be logement social là. Bien, mais c'est comment on voit soleil. Nous nous ka kuma l'autre donc. On est forage ici, katla ka raccord la kenema. Moi. Mais les bado jiko mi muso la. Mais va dire que va faire. Ka faire tout dit. Ka kla ka fo beni mo mo faire nti ya fi ma jenatika la. Ni be nga forage dans les 7h ka date 15h parce que panneau de dos. Ka di mo ma. Na la mi no ya mo mi e ka nga hine atemi mbulu. Mais état de ka nga hine ambela. Ni état e jita ka to di. Dugutugu ye foli kɛ musow ye foli kɛ dɔ b'i sigilen to faransi ko nin man ka kɛ dɔ b'i sigilen to walijamana ko nin man ka kɛ ale t'a gɛlɛya dɔn mais n bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamina minute k'a daminɛ 2020 ka n'a bila bi la ala barika la ji bɛ n'a ye hali n'a sɔrɔ a bɛ tigɛ kuma dɔw la donc ni ministre ye nin opération bonne foi inke ni me mali kona ka tani sanjoli do do ja ministre tra di ni mo do go te ministre yere yele ndon olu be ji bouton kelen san dalawro bu ko atolu ni ngake olu be ji bouton kelen san joli ne bolo ni koko kera ni mo ansrado ite Israël la ko baga nya quoi défaut do be en ministre la quoi il ne voit jamais les côtés positifs chaque fois bu ne baga de la je quoi sinon ye ji dilim ga imata bakoro ka kelen ga ko ji ndilimanya olu ba na fa don tabakoro muso be a nafa olu b'a dɔn nafa min b'a la olu b'a dɔn donc e taara ji di mɔgɔ ma e bɛ tila k'o image di k'o sɛbɛn o kɔrɔ e yɛrɛ bɛ ka fɛn min kɛ e bɛ k'i yɛrɛ sɔsɔ e nin bɛ ka ɲɛ t'o la e taara di min ma est ce que olu k'i ma k'a ma ɲa o dugutigi bɔra ka ministre kunbɛn bɛɛ bɔra ka ministre ka tɛgɛrɛ fɔ ministre kun mais ministre mɔgɔbatɔ ka wuli o kɔrɔ k'a y'a dɔn ka fɔ ni seba ye a bɛ ji di u bɛɛ ma mais fɛn min se t'a ye o de y'a to a nana kɛ tan mais opération ka ji ka taa di mɔgɔw ma a bɛ yen kabini 2015 a ma tabakɔrɔ fa tabakɔrɔ ka jan miliyɔn min bɛ bamakɔ district yɛrɛ kɔnɔna la a tun bɛ kɛ yen transition nalen de kɛra sababu ye bi an bɛ se ka fɔ a ma ban dɛ mais dɔ bɔra a la donc ni mɔgɔ y'i sigilen to ko Côte d'Ivoire k'a bɛ faamuya ye i yɛrɛ bɛna k'a fɔ ko ye kalifa sara ye quoi a bɛ kalifa min na Côte d'Ivoire o y'o sara ye sinon e bɛ yɔrɔ min na Côte d'Ivoire kɔnɔ bi i bɛ se ka aran jɔ Côte d'Ivoire kuma dɔ la i b'i jɔ quartier kelen mɔgɔw bɛ aran jɔ ka taa ni 2 kilomètres u bɛ ka aran jɔ ji nɔfɛ 2 kilomètres muso bɔra ka fa ka fɛn côté k'u bɛ se ka semaine damadɔ m'a faamuya ji yɛrɛ kuma dɔw la yɛrɛ e sigi bɔ kalama n'i y'i ja ministre bɛ ka taa di ninnu ma o ko Côte d'Ivoire ta ye 2 fois par semaine de 2 fois par semaine u bɛna ji Côte d'Ivoire ta ye 2 fois par semaine de mais ale sigi bɛ Côte d'Ivoire a ko ma ko ayi ko tɛ kojugu ye dɛ par sabula ni Alassane ye fɛn min ka kan e k'i miiri 20 000 milliards juru bɛ dugu min na Côte d'Ivoire ka dette publique ka ca ni Mali ta ye siɲɛ 7,000 Côte d'Ivoire ka budget ka ca ni Mali ta ye siɲɛ 4 parce que Côte d'Ivoire ka budget a ka budget national ça fait dans les 9 000 milliards ça veut dire que Mali Côte d'Ivoire ka budget national ça fait 9 000 milliards Alassane ga fɛn tɔgɔ ye de Alassane ga fonds de souveraineté ça fait 300 et quelques milliards min bɛ a yɛrɛ bolo mais Côte d'Ivoire ye fourrage si Mali fourrage bɛ se 10 millions 8 millions Côte d'Ivoire fourrage kelen o y'a facturé tubabu y'a sigi Côte d'Ivoire ye joli 20 milliards fourrage kelen 20 milliards a bɛ i sigi a bɛ kuma Mali tali la o de y'a to ni mɔgɔ façon ninnu bi u bɛ se ka nin de kɛ ni ne segu ye wa nin tɛ kojugu ye fɛnɛ quoi a ye min fɔ a t'a dɔn dɛ par sabula ale tun bɛ balo système de la a tun bɛ balo jamana kɔ de kan minnu fa ma deli ka kɛ fonctionnaire ba ma deli ka kɛ fonctionnaire olu wolola k'a sɔrɔ u bɛ ji sara u bɛ courant sara olu de b'a dɔn k'a fɔ min don sinon jamana bɛ jɔ ni minnu fa n'u ba ka courant sarali olu tɛ gɛlɛya dɔn quoi olu tɛ gɛlɛya dɔn donc nin den y'o dɔ de a ye kuma min fɔ fana wa a t'a dɔn fana sinon 2015 n'a sɔrɔ o y'a komi ale ko k'a bɛra wolo san 30 i bɛ taa sɔrɔ san 30 kun y'a sɔrɔ ale ma wolo et fait 2015 kun y'a sɔrɔ ale ma wolo n'a sɔrɔ a kɔni wolola 2015 kɔfɛ a kan ka bɔ parce que 2015 ji de tun bɛ na milieu de logement yirimajɔ sidani de tun bɛ ji di mais n'a y'a sɔrɔ fo n'a sɔrɔ a wolola 2031 kɔnɔ mais n'a kɔni wolola i bɛ ka tile kɔnɔ a kan ka sidani ka ji di voilà. mais solution jumɛn de kan ka sɔrɔ jiko n'a ka euro social ka fourrage sen nɔ o soit a ka chômage fo mɔgɔw kɔnɔ dɛ. non o tɛ kuma ye i b'o ta ne da ko euro social ne peut pas être une solution euro social est appui de o
évolution tɛ solution ye évolution sociale tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ka dɛmɛ ta k'a don ka taa a solution bɛ SOMAGEP de bolo an sigilen tɛ solution i ye mɔgɔ dɔ de ta min ye lagosi kɛ ni bi na yanni an ka fɔ bi k'an bɛ tabakɔrɔ lajɛ Bankoni ta i ka lajɛ Bankoni bɛ jogo gɛlɛya bolo kabini joli don ko panneau bɛ yen panneau dɔw bɛ yen panneau 2 bɛɛ bɛ min tiɲɛnen don Ɲamakɔrɔ tout près Ɲamakɔrɔ bɛ jogo gɛlɛya bolo bi kabini politicien ka waati mais joli bɛ di Ɲamakɔrɔ ma vote la 600 800 a bɛ se ka forage joli si donc fɛn min don mɔgɔw bɛ ɲinɛ ɲɔgɔn kɔ infrastructure dɔw kɛli a bɛ collectivité de bolo i b'a dɔn les gens ne voient que l'État et je suis d'accord État de kan ka kɛ mais État ye transfert de compétence ta k'a di collectivité de ma mairie de ma n'a y'a sɔrɔ ko mairie kun ye baara kɛ san kan ka sɔrɔ nin jogo banna o an bɛ taa min don barama la ka di musow ma ka achat de conscience kɛ san sɔrɔ est-ce que b'a kalama mairie bɛɛ ka se ka forage da ka dugu mɔgɔ ma a nin bɛ kɛ yan o ma collectivité créée la mun kama on a traîné plus de 30 ans avec les maires an bɛ dugukolo feere ni dugukolo fɛnw na communes abandonné don donc tout devient à l'État ne a fɔra bi ko État nɔ don to kojugu ye o mais politiciens minnu bɛ yen n'u wulila u ka bila u kunna olu ka ressort de kunna a ye taa mairie ka budget lajɛ a ye taa lajɛ u bɛ décision kɛ ni forage b'a kɔnɔ ni forage t'a kɔnɔ. nka problème de bɛ kunun ye quoi. mais kabiri kunun a bɛ yen les gens ne voient que l'État aujourd'hui alors que fɛn min a bɛ collectivité ka mission de la i ɲɛ bɛ ji ni éclairage public n ka tɛ fɛn ma dɛ n ka tɛ courant ma dɛ n ka bɛ éclairage public n ka mobile de ma ale ni ça fait condition de vie dɔw bɛ yen u bɛ collectivité de bolo wa ji y'o dɔn ka sɔrɔ hali SOMAGEP tɛ ji y'o dɔn ka sɔrɔ mɔgɔ dama min ye layidu ta mɔgɔw ye jiko la campagne politicien yɛrɛ ye hali forage min layidu ta o ye layidu de campagne kɔnɔ dɛ mais hali u sigilen kɔfɛ a b'u ka budget la i b'a bila i kunna kɛ de 2002 à nos jours Senu Yirimajɔ Janjigila Sokɔrɔji i kun ka forage fila sen san o san ça va sɔrɔ a bɛ damadɔ ça va bɛ cogo di a sɔrɔ jogo gɛlɛya banna k'i jɔ bi e sigi b'a kalama k'a fɔ k'i bɛ projet kɛ bi ka Ɲamakɔrɔ jiko b'a la c'est à la minute forage yɛrɛ ka kɛ système de goutte à goutte forage yɛrɛ chaque 100 mètres forage kelen sen mairie kun bɛ se ka juru ta banque fɛ k'a kɛ i b'a kɛ ka ciw don a la ka taa so kɔnɔ mɔgɔw bɛ frais d'entretien san 1000 francs o borne fontaine publique bɛ yen o bɛ mairie ka bolo de kan donc collectivité de kun chargé don fɛn caman na mais bi les gens ne voient que l'État ni min bɛ fɛ ka politique ko État mais alors que fɛn kun ye collectivité ka baara de donc o ka fina ministre ye min kɛ Tabakɔrɔ a ye erreur de kɛ sinon ko an k'i jɔ an n'a bɛ da mɔgɔ kelen de ma k'a di Tabakɔrɔkaw ma fɔ ko jidi ma jiw ye dɛ minnu bɛ fɛ ka fanga kɛlɛ olu de ko jidi ko ouais ko capitale kɔnɔ ko fo bi capitale kɔnɔ bi Afrique dugu jumɛn bɛ yen bi ko mɔgɔ tɛ aran jɔ ji nɔfɛ a ye dugu dɔ fɔ ne ye dɔrɔn a ye dugu dɔ fɔ n ye Afrique kɔnɔ bi ko mɔgɔ tɛ aran jɔ ji nɔfɛ dugu égalité tɛ kelen ye de donc nin kuma ninnu filɛ nin ye bi na ministre kun b'an ka fɔ ko wa imagine fɛn n'i ye ko kɛ i bɛ assigner i y'a kɛ dugudenw de wa a diyara Tabakɔrɔkaw ye olu de bɛ tɔɔrɔ la o min sigilen don vidéo maniya la dugu kɔfɛ k'a b'a critiquer ale kana kɛ ale bon o bɛɛ ye kuma wɛrɛ de ye ale tɛ wa u n'a ɲɔgɔnna bɛɛ kana kɛ n'i y'a n'i taara n'i fa n'i ba b'a jogo gɛlɛya la yan ou bien an kɔni y'an ja alhamdulilayi rabbil alamin ne bu mabel filɛ bi na ne bɛ la mɔgɔ si tɛ ne ka jiko la ne ye ji di ka rapport kunna don misiri kɔnɔ ne ka forage kun u nana fɔ ne ma ko ka taa forage kunkolo bila kɛnɛ ma ko n t'a bila kɛnɛ ma n b'a bila misiri kɔnɔ ni silamɛ dɔw bɛ silamɛya la nata kama o chrétiens yɔrɔ caman minɛ ka k'u ta ye dɔwɛrɛ tɛ o u ye mɔgɔw la nataw yɛrɛ la de ka yira k'a fɔ hinɛ b'u fɛ mais a mana kɛ cogo cogo bi mɔgɔw bɛ ka seliji ta ne ka forage ji la mɔgɔw bɛ ka seliji ji ta ne ka forage ji la wa n ye kan ka da kana feere o ye forage kelen ye n ye forage wɛrɛ sen tugun ka tila ka raccord bila kɛnɛ ma mɔgɔ b'a la n'a ta ne ka ji débit ne ka forage dunya ça fait à peu près moins de 200 mètres de profondeur ne bɛ se ka sigida bɛɛ servir ji la a tɛ ban hali ne bɛ se ka Kɔrɔwari quartier kelen ta walayi Abobo ou bien Adjami k'an jɔ o bɛɛ ye ji la fo ne ye forage min sigi grand diamètre de don ka tila ka non ka et puis ne y'a f'u ye dɛ mɔgɔ caman kuma ko Bumabel ni Ivoiriyɛnw tɛ bɛn Tabakɔrɔ yɔrɔ in na ko k'u tɛ se ka ji ta n'i y'a f'u ɲɛna n k'u kana ji ta u hinɛ bɛ ne la parce que président min b'u fɛ kumakɛla de don baarakɛla tɛ ne y'a f'u ɲɛna mɔgɔ bɛ yen u tun bɛ siran ka n'a ta k'u ne tɛ non ne ka kɛlɛ bɛ ne na Alassane de cɛ a tɛ ne ni Ivoiriyɛnw cɛ dɛ a tɛ ni jamana kɔnɔdenw a bɛ ne na Alassane de cɛ Ivoiriyɛn joli bɛ na ka na ji ta hali n'u nana su fɛ ne bɛ fɛn a fɔ n ko ka ji kɛ Ivoiriyɛnw kun parce que u bɛ Mali de kɔnɔ u ni hinɛ ka kan
donc an bɛ se k'a fɔ bi bi in na gouvernement tɛ foyi tɛ an bɛ ka ji di mɔgɔ ma ne bɛ n to mɛ ne sigiɲɔgɔn wɛrɛ bɛ yen o fana kelen bɛ ka forage dayɛlɛ an sigiɲɔgɔn dama kelen bɛ yen ne ka n b'a fɔ ji tɛ tabako jugu problème bɛ tabakɔrɔ dɛ mais an ka secteur la ayi anw bɛ yen ala barika la anw balolen bɛ ne bɛ yen ne sigiɲɔgɔn fila fana bɛɛ bɛ yen min kelen bɛ ka forage dayɛlɛ. mais o tɛ yen mɔgɔ bɛ se critique de la o ne ma kuma min fɔ n tɛgɛ fila gulonnen don sanfɛ n ka robinet branché don k'a bila kɛnɛ ma ka ji bila n tɛ finman dɔn n tɛ jɛman dɔn k'a ta k'a di mɔgɔw ma sɔgɔma fo 15 heures dɔrɔmɛ kelen n ye kanga da mun ye dɔrɔn minnu bɛna ji ta ka taa feere n t'o de fɛ. donc an bɛ se critique la mais an tɛ se baara la. non ne ma fɔ an bɛ se an tɛ se baara la ne ma n da don o la ne se ye min ye ne y'o kɛ. bɛɛ k'i se ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna ne kɔni bɛ secteur min na ne ka du bɛ secteur min na jiko gɛlɛya kɔni t'o la ka ne balolen to yen ne dɔrɔn tɛ dɛ ne ni ɲɔgɔnna philanthrope mɔgɔ 3 bɛɛ bɛ yen n tɛ n'u tɔgɔ fɔ parce que u tɛ video kɛ olu ka robinet dayɛlɛlen don sɔgɔma fo 15 heures. o yɛrɛ dɔw bɛ yen u ka panneau yɛrɛ fangaba t'o la u ka fɛn bɛɛ dun 14 heures n'a ka fɛn dɔ dun 14 heures mɔgɔw bɛna fara ne ka don mɔgɔw kan ka na ji ta a bɛ yen a dayɛlɛlen de don. i bɛ bɛɛ ɲininka o la dɔ in kɔni n y'o bila n y'o di misiri de ma n m'o bila kɛnɛ ma dɛ n y'o kɛ misiri de ye misiri dɔrɔn de ye misiri mɔgɔw ka ji ta dɔrɔn u kana koli ji la silamɛya ko ko sanuya de donc minnu b'u sigi bɛ ni mun bɛ kuma la n'ale fa tun ye ɲɔgɔnna kɛ o b'ale tun ye ɲɔgɔnna kɛ i tun bɛ se ka kuma. caman tun bɛ bɔ jiko. Bubakari Jawara an bɛ i fo i ka o jaabi la fɛn bɛ toujours an bɛ to an ka ɲininkali kɔnɔna na yan nɔ. donc an ye fana fɛn bɛɛ premier ministre kɔrɔ ni o ye Musa Mara ye a ka sara ko kuma cayalen don ko halisa ko a ka sara bɛ ka verser wa i bɛ se ka mun de fɔ an y'o fana kan. Musa Mara ko Musa Mara yɛrɛ ma fɔ a ka kamalen dɔ de y'a fɔ i b'a dɔn olu ma si maliyɛnw tɔn na quoi olu ma maliyɛnw filɛ foyi ye ni yɛlɛko mɔgɔw tɛ quoi wari min bɛ ka verser Musa Mara a bɛ ka di Musa Mara de ma. Non, attends, le statut de l'ancien premier ministre là, wari min bɛ ka verser Musa Mara b'a dɔn wari in bɛ jɔ cogo min na Musa Mara lettre mun ci c'est pour faire maintenant du populisme. Il faut renoncer à ton statut de premier ministre. Musa Mara bɛ ka premier ministre de bilen kɛ au lieu de renoncer maintenant les avantages il faut renoncer maintenant au statut a tɛ ka di k'i ye Musa Mara ye koyi a tɛ ka di ma k'i tɔgɔ ko Musa Mara a bɛ ka di ma de k'i ye ancien premier ministre k'i y'o ye. a bɛ jamana ka hakɛ de don maintenant ne bɛ fɛ ka ja kɔ i ka passeport diplomatique i ka ancien statut a chauffeur a fɛn minnu premier ministre avantage fɛn b'i fɛ i t'a bɛɛ bila yen i ka a sɛbɛn je renonce à mon statut de premier ministre i ka k'a fɔ ni wari min bɛ verser. i y'a signé dɔrɔn k'a bila. a ma ban n'i bɛ voyager bɛ voyager par le salon d'honneur la premier ministre tɔgɔ b'i kan i bɛ taa sigi jamana kɔfɛ ni premier ministre tɔgɔ ye premier ministre avantage b'i kan mais o wari min bɛ verser n'i t'a fɛ a ta i k'a di fantanw ma. Musa Mara kan ka nin ta ka nin bila mɔgɔ minnu somɔgɔw sara Kidal taga la a k'a don a nafa b'olu ye ni Musa Mara ye nin fɔ in transféré mɔgɔ minnu joginna ou bien mɔgɔ minnu sara Kidal taga la bon ne ye nin ta k'a d'u ma ala kama a ma se i ka publicisme kɛ ni nin ye o i ka premier ministre kɔlɔlɔ sera mɔgɔ min ma a d'olu ma donc nin tɛ koba ye quoi bɛɛ bɛ se ka nin ɲɔgɔnna kɛ n cɛ a kana wari bila n kana wari bila e ka wari dɔn wa a kɛra ko si un fonctionnaire dit que bon vraiment je renonce à mon salaire non il faut démissionner de la fonction publique i ka k'a fɔ ni wari bɛ verser kun donc n'o kɛra c'est versé bɛ non ninnu ye kumaw ni denmisɛnninya kumaw de ye quoi bon i yɛrɛ kamalenin kɔni bɛ a yɛrɛ t'a bɛ politique façon min yɛrɛ kɛ bilen quoi a kɔni bɛ bɔ a bɛ kuma mɔgɔw b'a lajɛ a bɛ kuma n'o tɛ e ko ko hali bi a ka wari bɛ ka verser wari jumɛn. mais est-ce que o tɛ fɛ ka mɔgɔw hakili lajigin Musa Mara la toujours. mais u bɛ se k'o kɛ o c'est une manière ka mɔgɔw la rappeler Musa Mara mais mɔgɔw tɛ se ka ɲinɛ Musa Mara kɔ o a kɛra ɲuman ye a kɛra juguman ye Musa Mara fana ye baara ɲuman dɔw kɛ o a ye ko dɔw kɛ o quel qu'en soit Musa Mara hali n'i t'a fɛ a kɔni premier ministre k'a ban a ma reproché un franc na o ye belebele ye dɛ a n'o foli ka kan mɔgɔw n'o foli ka kan mais kana fɔ k'i bɛ nin ko ni ninnu bɛɛ kɛ benzinini ye quoi ne bolo premier ministre statut démissionner il faut renoncer à ça et tu verras que ni mɔgɔ min ye wari ci i ma o tigi yɛrɛ b'o ta budget jumɛn wari min don fɛn trésor ta tɛ koyi e de ta don mais il faut renoncer à ce statut de premier ministre i ka nin wari bɛ ci i ma u k'an kulokɔrɔla to ni nin kuma in ye quoi n jɛra quoi i jɛcogo quoi ɲuman filɛ nin n'u t'a cogo dɔn an ye conseil d'u ma u k'a kɛ ten u k'a lajɛ ni kalo min bɛ da quoi n'u y'a y'u kun. ok Bubu an b'i fo toujours an bɛ tɛmɛ ni an ka ɲininkaliw ye fɛn min ye nin wagati laban ninnu na kumaw fana kun cayalen don ni o ye an ka réseau communicateurs ye donc communication Orange kɛrɛnkɛrɛnnenya la caman ye i sinsin Orange de kan ko forfait da ka gɛlɛn fɛn min ye fana ko ni i ye crédit k'i kun
ko orange bi tila tun ka délai d'i ma n'i ye forfait k'i kun orange tila tun ka délai d'i ma bonisi fana bi o cogo la mɔgɔw wulila o b'a boycotter a la n'i ye publication kɛ mɔgɔw bɛna commentaire kɔrɔla la o bɛ commentaire kɔrɔla fan bɛɛ lajɛlen fana fa an ye DGCC mɔgɔw fana ka publication bin o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye ko orange ye a confirmer k'a fɔ ko a bɛna o délai a bɛna supprimer fana k'a bɔ o fɛn kɔrɔ est-ce que n tɛ victoire dɔ fana natɔ ye mɔgɔw ka kɛlɛ la. Bon, i b'a dɔn nin kuma in ne ka n da don a la a man di ne ye parce que les gens ne voient que l'orange société opérateur téléphonique in bɛɛ b'a kɛ orange dɔ yɛrɛ min t'a kɛ kɛ Maltel b'a kɛ Maltel bɛ kirikiri d'i ma i b'a ci yanni waati dɔ cɛ Telecel b'a kɛ n'u b'a kɛ n'u t'a kɛ dɔ ka bɔ k'a fɔ ne bolo ka crédit k'i kun a jeni yanni waati dɔ cɛ o fana man kan ka kɛ dɛ n taara dumuni san dumunifeerela fɛ yen i bɛ dumuni kɛ yanni n jɛ n bɛ mɔgɔ bila ka na dumuni ta i ta tɛ bilen dɛ i y'a san de c'est à dire que i b'a dɔn AMRTP kelen bɛ ka contrat sugu bɛɛ ta opérateur téléphonique kelen bɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ jamana in kɔnɔ min y'u jɔ u b'a kɛ aw ɲɛ bɛ nin de la o. dɔwɛrɛ bɛ min ti nin a y'a fɔ dɔ k'u ka Mali volume de télécommunication ci u b'a kɛ munna pour que munna u bɛ zɛrɛn bɛɛ dugulen munna opérateur bɛɛ tugulen don zɛrɛn na munna a société bɛɛ tugulen don zɛrɛn na zɛrɛn de ka d'u ye ni fɛn bɛɛ ye sinon a crédit ta kɛ n'i ye crédit ta a bɛ dɔn min taara o a y'u ɲininka k'u bɛ taxe min sɔrɔ k'u ka volume de télécommunication ye joli ne y'a ta zɛrɛn na o bɛ dɔn cogo di et de b'a déclarer mais n'i y'a ta carte la carte numéro série bɛ yen c'est avec ça l'État peut contrôler. mais est-ce que carte ko yɛrɛ ma dɔgɔya. o ka dɔgɔ kana dɔgɔya a bɛ ka dɔgɔya kun de kama o Mali secteur caman de bɛ yen an bɛ ka wari perdre min na n'i y'a ye investisseurs bɛ girin Mali kan parce que baya de don k'u b'u sago de la ni min y'i diya i b'a kɛ donc o de y'a kɛ opérateur télécom mais an ye orange an ye Maltel ni orange wele tribunal la yan k'u condamné répondeur sarali ko la mɔgɔw nana an k'o kɛlɛ kɔ hali sini répondeur tɛ ka tigɛ mais u condamné na ka tila k'a fɔ k'an man ka kɛ tila k'u condamné ni kɔrɔ ye di a tɛ fɔ i ye mɔgɔ sɔrɔ a b'a la ka fɛn dɔ suɲɛ i nana a tigi minɛ k'a fɔ i ye jo sɔrɔ ka mɛ hali bi o tigi ko k'i y'a yafa ma mais hali bi a bɛ k'i tigɛ don ka fɛn in ta ne bɛ mun de kɛ répondeur b'a la ka sara yanni an ka taa forfait la fɔlɔ répondeur sara la a jugement kɛra commune 3 tribunal la. Mais bon, à Suisse, il y a 2 ans, mais on a gagné les procès. Il faut que condamné on 10 milliards sera, ou 10 milliards gacha. Mais on a barka da Sénégalais qui expert d'oeil, ali nana a quoi bien franchi. Est-ce que va calmer répondre à ça? Donc maintenant, on autorité de régulation même là, on AMRTP bien. Dieu un texte qu'on follow là. Ou les politiciens de Agla, ka texte blanc depuis waati mina yana ka AMRTP mɔgɔ ko hakili lajɛ a tɔgɔ la yana AMRTP cɛ tɔgɔ dɔ de kun don mɔgɔ bɛ se k'a bila commentaire la u b'a ɲɛfɔ ɲɛna m'a dɔn n'i y'a faamuya non ko Choguel fɔlɔ de ye yɔrɔ in dayɛlɛ yani AMRTP cɛ tɔgɔ wɛrɛ tun b'a la olu de kun ka texte sɛbɛn n'i y'a ko bɛ ka kan na bi parce que a bi kunna régulateur tigi jɔ a jɔyɔrɔ la ni régulateur jɔ a jɔyɔrɔ ni maliyɛn man ka ɲini ka nin ɲini yɛrɛ. Donc, AMRTP cɛ mɔgɔw kan ka bila commentaire la tɔgɔ wɛrɛ de tun b'a la mais an y'u condamné mais o kumana an b'o kɛ u na o ma n ko régulateur dɔ bɛ yen mun kan ka texte appliquer cogo min o kan k'o kɛ a y'a f'u ye dɔrɔn bi na cɛ n'an y'an da don kumaw la dugu bɛ fɛn quoi Mali consommateur bɛɛ u fila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan déclaration a y'a ta k'a lajɛ a b'u ka chiffre d'affaires lajɛ a y'a ta k'a lajɛ k'u ka chiffre d'affaires lajɛ a ye taa orange fɛn tɔgɔ ye di l'opérateur de télécommunication Sénégal a été lajɛ il n'a que 7 millions d'abonnés a ka chiffre d'affaires ka ca ni maliyɛnw ta ye opérateur minnu bɛ Mali la yan 7 millions d'abonnés alors que anw ka clients n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan c'est plus de 24 millions d'abonnés les deux sociétés a ye to ka chiffre d'affaires ta k'a kɛ k'a lajɛ a y'a fɔ dɔrɔn ko volume de communication Mali la ko joli don bɛɛ bɛ taa ni zɛrɛn sira de mɔgɔw bɛ carte éviter mun na parce que siri bɛ carte la bɛ dɔn. mais mɔgɔ caman fana b'a yira k'i ta orange money fɛ. olu bɛɛ ko bɛɛ zɛrɛn yan
Orange Money, il m'a fait pour Orange Money, Orange Money, tu as Orange dans ça. On m'a mouvé c'est un ami comment on a un client tapo quand quelqu'un brille quoi. Orange Money au mou ni be opérateur. Après on a quelle base mon client quand donc il donc on fait quoi. Il fait me que nous soit bébake. Moi pas que au bébake. Ou bébala kake. Ah d'accord donc de habla. Ah à toi aider. CRT ala ka barka do abonné nous na. Des régulations. Mais on des textes pour follow. Ça veut quoi? Ali tribunal la on en chino di. OK. Là chino do comme no ko régulateur ma la texte ko. On va voir en chino di. Mais heureusement que un expert sénégalais tribunal a ni ngana expert indépendant na ni ngana. O de na kuma beti kada kamali di. CRT effectivement CRT di do. Donc alors on en fait. Ok, aw ne bɛ ni société télécommunication ninnu de la a y'olu bila opérateur téléphonique ninnu a y'olu to yen a ye taa secteur joli la Mali commerçant dɔw Mali boutique dɔw bɛ u cɛki fɛ parce qu'ils vendent des devises Pakistanais minnu caman bɛ yan a ye taa u ka boutique kɔnɔna la a k'a lajɛ u ka wari bɛ bila banque jumɛn na ils veulent jamais être tracés. Ouais, parce que système dɔw ils veulent jamais non laisse-moi continuer ils veulent jamais être tracés. Mali boutique bi antena a tɔgɔ fɔ i bɛ taa i bɛ chèque d'u ma u tɛ sɔn parce que n'u taara verser o compte na compte bɛ tracer a y'o bila kɛrɛfɛ a kana taa yɔrɔ jan an ni jamana bɛ ɲɔgɔn na an ni Moritani de bɛ ɲɔgɔn na a ye taa Bagadaji assemblée kɔfɛ wari falen yɔrɔ minnu bɛ yen a ka taa u bɛ wari min bɛ yen n'a échange bɛ kɛ c'est plus de 20 milliards par jour transaction non traçable i bɛ to Dubaï ala ye dogo sanu baraka to ne i b'a f'i na k'i mago bɛ $1 million falen na mais ko $1 million b'i bolo Dubaï de u ka mɔgɔ bɛ Dubaï u b'a 300-400 millions di ma Mali la yan waatigi bɛ ban alors que duguw de b'a la ka dugu ma tɛ ils vendent des devises minnu bɛ échange kɛ yen même aw la aw ɲɛ bɛ transaction monnaie min na nin a y'a lajɛ kɛ a k'a fɛ an ka sanu bɛ bɔ cogo di n ka bɛ bɔ n'o ye u b'a kɛ mɔgɔw de bɛ yen u ka échange b'u kun u bɛ dépôt kɛ ɲɔgɔn kun ka wari dɔ bɔ minnu bɛ ka banni kɛ kɔfɛ nin u ka dépôt de bɛ kɛ transaction monnaie la. dɔw fana ka transaction dɔ fana bɛ ko mɛ i b'a a lajɛ mɛ ko Bagadaji kɔfɛla ta o de. A ye taa dɔrɔn u ka ne tun dɔrɔn ka taa dɔrɔn i t'a fɔ dɔrɔn k'a fɔ k'i mago bɛ ko $1 million b'i bolo Dubaï k'i bɛ fɛ k'a falen donc yan mɔgɔw bɛ attaquer yan u bɛ misi ni fɛnw feere terroriste b'u ka fɛn kɛ u bɛ na an b'a kalama ka devise falen kɔfɛ. wari bɛ di côté dɔ la. wari bɛ di côté dɔ in na donc e b'i to yan maintenant i bɛ wari verser yan i ka mɔgɔ min bɛ Dubaï u ka mɔgɔ min bɛ Dubaï u bɛ wari d'i ma kɔfɛ i b'i ka wari minɛ u t'a blanchir yan u t'a blanchir. Na aw bɛ ɲɛ bɛ opérateur téléphonique de la wari donda ka ca Mali la an kan ka wuli an cɛ siri de la a tant que l'argent circule facilement terrorisme tɛ jɔ Mali la a tant que l'argent circule facilement a tant que la monstre monétaire wari mugu bɛ yala la mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ terrorisme tɛ jɔ f'an ka sɔn o de ma n'an ma sɔn o ma e se b'a kalama an tɛ se ka taa donc société téléphonique o téléphone opérateur ka nin kuma min filɛ yala k'a fɔ k'a bɛ taa an yɛrɛ a la an n'u minɛ k'u bɛɛ kɔnɔna u jara n'a ye mais halisa répondeur bɛ cogo di répondeur bɛ sara min i bɛ répondeur sara mun na e nana an tile Tarawele bɛ yen wa Tarawele ka gardien fɛ yen Tarawele bɛ yen wa ayi Tarawele tɛ yen a banna nka ni Tarawele nana ni misali de bila kan ka sara ça fait quoi n'a k'i ma ko vous êtes sur le répondeur de o tɛ ne ka sara ye o. Maintenant n'a k'i ma ko o dɔrɔmɛ 2 min bɛ yen o 2 gansan wari min bɛ sɔrɔ la ka bon ni fɛn bɛɛ ye répondeur in ka bon ni fɛn bɛɛ mais ne ko veuillez laisser un message en ce moment la consommation commence. parce que la bɛna lettre dɔ de bila ne bɛna n ka kuma de fɔ n bɛna ci de cibile ka di karisa ma donc je te paye mais e ka fɔ ne ma ko karisa tɛ yen ne bɛ mun sara o la. i man kan tɛ k'a sara. mais kuma tɛ o service tɛ o ne y'u jɔ ka mankan yɛrɛ bɔ répondeur la a bɛ mun cɛ. u ka mankan bɔ répondeur la n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ répondeur la i b'a téléphone tigɛ de ça ne te sert plus mais an ye société condamné yan. mais musique min fana bɛ bila appel kɔrɔ a fana bɛ sara. non ne ti n da don o la n t'o o système ɲɛdɔn mais n bɛ ka min ɲɛf'i ɲɛna ko ni Mali tɛ ja ko nin kuma in fɔra diɲɛ fan bɛɛ ko
régulation internationale. Mais alors que c'est le service de bien qui fait la régulation, au service de la barre mondiale. Alors, on a comment oui vous 1%. Mais il y a des DNC à dénoncer. Le régulateur tient. Bon, on a que bon, le régulateur est financier au mal, ou transaction monnaie. Mais le téléphone on t'a dit. Répondre à Sarali, à ma consommateur on a plein de dons. Même à ma commande, il n'y a crédit à de l'ordre de mes cachines, mais on régulateur à barre de nous. Et nous n'avons pas crédit à boulot. Nathalie, il y a un téléphone normal crédit qui me l'a ignata. Qui me l'a ton boulot. N'a pas tiré. Mais il y a des mais il y a qui me l'a tamboulé. Oh, qui me l'a fleiné. Il y a fait mal. Bon, m'a dit ma cessé là. Il y a une famille. Comment détail là? En attendant, ni qui me flalata. 5 jours de l'essai là. Ne m'a séga qui me l'a béni. Donc il y a wakil nata. 5 jours de l'essai là. Au m'a séga tachi. Donc il finit donc ta. Donc nous m'a séga pour tachi. Au tobe fera nous au John était ça. Ça retourne chez. Au John était. Ouais. Ne kan ka ci tile 5 kɔnɔ ne m'a ci a tɔni min bɛ yen jɔn ta don. A bɛ se ka taa y'a san min bolo kɛ. O kɔni kuma wɛrɛ soit maintenant a tɔ bɛ saraka de don wa. Ouais, n'a sɔrɔ saraka don an k'o fɔ ɲɔgɔn ye. Ne ye n ka fɛn san e ko ne k'a ci yanni nin waati cɛ ne ma se k'a ci parce que a ci yanni nin cɛ a b'i permettre de ka communication kɛ bilayi est ce que b'a kalama fo musokɔrɔba dɔw minɛ b'i minɛ. I ka musokɔrɔba dɔw b'i wele su dɔ la n'i k'i bɛ kuma ayi an ka weleli kɛ n ka kɛlɛ kan ka tigɛ minuit n ka walayi n y'a wele n m'a wele kuma dɔw la dɔw b'u da ka ɲɔgɔn wele ka hymne national da à ton appel Mali c'est pas que ni kuma t'i da i b'a consommer tu n'as pas le choix on te pousse à consommer ni Mali tɛ i bɛ nin ye min mais alors qu'il y a un régulateur tu es obligé qu'il y ait des wele il n'ont qu'à baro kɛ hali ka sɔrɔ baro nɛgɛ ci la a dɔw la a bɛɛ bɛ téléphone da kulo la i b'a fɔ ko ni wala b'a fɔ ni dɔgɔnɔw bɛ foli la c'est au dene ani i yɛrɛ ta de bɛ min yɛrɛ fɔ tugun tellement k'i degunnen don quoi ninnu kan ka kɛlɛ de vraiment on félicite la DGCC an bɛ DGCC féliciter consommateur minnu ye plainte do k'u féliciter mais u kana dan dɛ anw ye kɛlɛ dɔ kɛ komi tɔ t'anw na bilen kɛlɛ in na parce que plainte yɛrɛ de y'anw sɛgɛn tellement que plainte bɛ poser kama f'i yɛrɛ bɛ tunu kɛlɛ kɔnɔ sinon an ye ninnu condamné tribunal la 10 milliards an y'o de fɔ est-ce que ko k'u bɛ se ka 10 millions de sara. K'u bɛ se ka 10 millions de sara. u ye zoro 3 o ma dɔn zoro 6 de tigɛ ka bɔ a la ka tila o ta bannen hali san u condamné min kama a répondeur ka tigɛ. Ne bolo n'a fɔra ko fɛn man ɲi kan ka dabila de o donc il y a trop d'irrégularité Mali régulateur kan ka wuli ka fɛn min kɛlɛ kɛ ni bɛɛ tɛ consommateur ka plainte ye quoi régulateur sigi ko ye nin n'a ɲɔgɔnnaw de ye quoi ni n'a ɲɔgɔnna wala ne yɛrɛ kɔni bolo yanni an ka taa grève kɛ téléphone tigiw la an ka wuli an ka régulateur kan ka fɛn dɔw yɛlɛma quoi u ye ka sabali quoi ou bien n'a tɛ yen a service ka datugu siɲɛ kelen an ka transférer ka commission dɔ sigi an yɛrɛ k'a bila an ni ɲɔgɔn cɛ quoi ni nafa t'a la an k'a to yen. Ayi Sénégal ka jan ta Faransi i bɛ crédit ta kalo 3 b'i kun o ni diɲɛ ale de répondeur fɛn ni Mali tɛ a tɛ franchi e ma ye opérateur bɛɛ e mun ye u bɛ dɛmɛ u bɛ e ma téléphone e ma opérateur société ninnu bɛ dɛmɛ di kuma bɛɛ tellement que u bɛ wari sɔrɔ k'u bɛ dɛmɛ kɛ u bɛ dɛmɛ min kɛ mɔgɔ t'a kɛ i yɛrɛ content u ka faso dɛmɛ dɛ n'i b'a dɔn min don i tɛ se ka da la hadamaden ka a k'i n'a fɔ dumuni san dumuni filɛ nin ye i jɛ k'a dun n'i ma dun m'a tɔ ta e b'o tɔ minnu fara ɲɔgɔn kan e b'o feere mɔgɔ wɛrɛ ma de donc franchement je félicite. c'est ne 10 euros la an b'a san kelen dɔn hali sa ma tigɛ. voilà vraiment je félicite maliyɛnw ka éveil de conscience ni ne bɛ se ka transition dɛmɛ ko caman na quoi mɔgɔ kana nin kɛ juguya dɛ c'est une manière d'aider la transition a kelen tɛ se ka fɛn bɛɛ quoi ka guerre kɛ ka tila k'i ɲɛsin nin kɛlɛ ninnu ma donc jamanadenw yɛrɛ b'u dɛmɛ ka nin kɛlɛ minnu kɛ an balima minnu fana y'a kɛlɛ daminɛ an b'u fo Bokum ni an balimakɛ wɛrɛ a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ a bɛ débat ɲɛnamaw kɛ tan ale tun bɛ kuma INPS kow kan hali o don a ye n wele maliyɛn bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan an ka fara ɲɔgɔn ɲɛmɔgɔya ma quoi ni fɔlɔ de ye nin kɛ dɛ non nin bɛna tɔgɔ ta ne kan dɛ cɛ Mali mago tɛ tɔgɔtigi la bi Mali mago bɛ taa ɲɛ de la degun yɛrɛ bɛ tɔgɔ la bi n'i b'a dɔn tɔgɔ ni degun de bɛ ɲɔgɔn na bi ni min ye kɛlɛ min ta ni hɔrɔnya b'a la n k'o dɛmɛ o la dɔ fana b'i dɛmɛ dɔ wɛrɛ la quoi franchement on les félicite u ka combat nɔ yira ko mɔgɔ kana combat in bila u ka publication kɔrɔ fo y'a bila u ka page sanfɛla la ka mun kɛ ko mɔgɔ kana combat in publication kɛ c'est ka a bila u ka commentaire la ka fɔ u ye communiqué officiel k'a kan u ka page sanfɛla la ko ni mun y'a bɔ ko b'o tigi bloqué ka jumɛn bloqué ne m'a fɔ i bana
sisan yɔrɔ an filɛ wagati min na ko sisan n'i y'i ka publication kɛ dɔrɔn u bɛna fana i ka commentaire kɔrɔla bɛɛ kɛ fɛn min a dénonciation ye dɔw fana ye communiqué de kɛ o kan page dɔɔni dɔ ye communiqué o kan ko ni min y'a bila u ka publication commentaire la k'u bɛ u tigilamɔgɔw bloqué. Société ninnu kɛlɛ man di koyi, société ninnu ta bɛ bɛɛ kɔnɔ. n b'o f'i ɲɛna dɛ, n'i signera kɛlɛli la dɔrɔn u b'i sen bɔ hali u ka point olu de bɛ se ka point de presse olu de bɛ se ka 5000 wɔɔrɔ di mɔgɔ ma sinon hali ni gouvernement yɛrɛ y'i wele 1000 500 2000 walayi kuma dɔ la ministère yɛrɛ la kuma dɔ la après reportage la u b'aw mɔgɔ 3 jɛ 2000 la o y'aw bɛɛ 700 o wari falen yɛrɛ aw bɛ se ka 2 heures kɛ 20 o 200 falen na parce que aw bɛɛ kan ka 20 de ta mɔgɔ min to fɛnɛ mɔgɔ si vidéoman bɛ jaga mɔgɔ kɔni n'ala cɛ au moins ni société ninnu de bɛ se k'i wele o de y'a to critiquer page ba ninnu tɛ sɔn a ma quoi i y'u critiquer u ka charger u t'i wele u ka événement na dɛ minnu fana bɛ aw tɔgɔ n'a ka numéro sɛbɛn k'o tila ka ci aw ma walasa a dɔw kana ci. bon o tɛ ban la o. ok Boubacar Jawara an b'i fo toujours an bɛ tɛmɛ ni an ka ɲininkali an b'a fɔ an lajɛbagaw ma video in u ka partager u ka j'aime bila a kɔrɔ émission nafa kama walasa a bɛ se ka kolongolo ka yɔrɔ caman sɔrɔ an bɛna don babu min kɔnɔ sa thème min kɔnɔ sa thème min kɔni a nafa ka bon tɛmɛ an ka AES président capitaine Ibrahim Traoré face à la presse a ye kuma caman fɔ kuma minnu ni o ye polémique kɛ a ye dɔw fɔ fɛn min ye Côte d'Ivoire ka côté la a kuma la tuguni ko fɛn min ye ko cacao prix ko Ivoiriens tɛ o décider kɔɔri fana prix ko fɛn min ye mɔgɔ minnu bɛna olu san ko olu de bɛ o décider a kuma la tuguni ko ni min ye an pousser k'an pousser ko an bɛ guerre kɛ ko an jagoyalen don ka guerre kɛ donc an bɛ kuma di Bugu ma capitaine Ibrahim Traoré ka kuma la a ye kuma minnu tɔmɔ a kɔnɔ a ye analyse minnu kɛ an bɛ taa k'a da don olu la ka ɲɛfɔ an ye fana. bon Ibrahim ni AES président do ne bolo capitaine ye kuma fɔ k'a ban n'i y'a ye puissances bɛ dafɛ dugu minɛ ka k'u ta ye walasa mɔgɔ wɛrɛ kana fara u kan ni n'a ɲɔgɔnna de ni kumara k'i bɛ fɛ ka jamana bila ka taa guerre la Russie y'a kɛ Ukraine na États-Unis y'a kɛ Venezuela la parce que sabula mɔgɔ dɔw dugu dɔw bɛ kɛlɛ kɛ u yɛrɛ ka kɛlɛ tɛ quoi Côte d'Ivoire bɛ kɛlɛ kɛ bi a yɛrɛ ka kɛlɛ tɛ Côte d'Ivoire bɛ kɛlɛ kɛ pour l'intérêt de la France n'a ye Ivoiriens jɔ u ka sa Alassane ka sira t'a la sinon Côte d'Ivoire na o kɛ intérêt k'a bɛ kɛlɛ kɛ Burkina fɛ ka taa drapeau lajigi ka mutinerie kɛ ka armée bila ka taa fɛnw ka taa incursion kɛ Côte d'Ivoire na o kɛ intérêt mais Côte d'Ivoire bi na a ye fɛn bɛɛ di France ma n'i ye Côte d'Ivoire ta k'a lajɛ bi tubabu bɛ nafa min sɔrɔ Côte d'Ivoire la Ivoirien denw yɛrɛ t'o sɔrɔ la bi n'i ye jateminɛ k'a lajɛ Afrique de l'Ouest kɔnɔ mɔgɔ min ka ca tunga la nin bɛɛ Ivoiriens de don Ivoiriens de bɛ diɲɛ dugu bɛɛ la alors que Côte d'Ivoire ye dugu min dugu barikama de don tubabu bɛ balo chocolat la n'i y'a to o de ni ɲin tolen bɛ k'a da n k'a bɛ Côte d'Ivoire chocolat de kan Côte d'Ivoire chocolat de don donc o ye Côte d'Ivoire kɛ centre de business ye Côte d'Ivoire ka ɲi i b'a kalama Ivoirien bɛ tɔɔrɔ dɔ la bi a ka bon hakili ma mais a ye dugu ka gɛlɛn a bɛ ka siraba ni fɛn bɛɛ fɔ nin mais n ko tubabu bɛ nin bɛɛ de kɛ u yɛrɛ ka mobili minnu bɛna ka jamana kan u bolili ni fɛn na donc Côte d'Ivoire bɛ se ka guerre kɛ bi pour l'intérêt de qui pour servir qui pour faire plaisir à la France o de y'a kɛ ne bɛ nin fɔ n ka émission na jamana dɔw bɛ yen a b'u annexer hali n'u ma fɛn k'i la parce que puissance b'u servir u la k'i kɛlɛ i bi Côte d'Ivoire b'a fɔ ka ni Burkina bɛ se ɲɔgɔn ma bi bi in na c'est pour que ka France ka intérêt de protéger parce que la France veut déstabiliser ces pays là n'o tɛ hali Côte d'Ivoire tɛ ma ɲɔgɔn ma o hali Côte d'Ivoire tɛ sara ɲɔgɔn na foyi la a ye kelen fɔ ani Côte d'Ivoire bɛ ɲɔgɔn na sara mun na an baden dugu de don i tɛ mɔgɔ si ta ni min fa ye Ivoirien n'a ba tɛ Malien ye o tɛ yen ni min fa ye Malien i t'a sɔrɔ a ba ye Ivoirien ye furu b'an cɛ an ka dugu caman de bɛ yen k'a daminɛ Sikaso Buguni i bɛ t'a sɔrɔ village yɛrɛ dɔw bɛ yen a kabila bɛɛ ye kelen kɔrɔndɔgɔw de don o de ka ye Alassane ta ye Alassane ka so i y'a faamuya b'a la Kucala mais Alassane kɔrɔkɛ de ye dugutigi ye Kucala an kɔrɔ en 1974 fɛnɛ Alassane kun bɛna vacances la ye Alassane kun bɛ Alassane dɔgɔkɛ n'o ye Tɛnɛ Burama muso ye Sikasoka de Sikasoka de don mais n ko ninnu bɛɛ ye jamana kelen ni kabila kelen de Gbagbo min bɛ ka fɔ nin ye Laurent Gbagbo mais Sila de don Gbagbo ye Yɔrɔnka de Baraka de ye Gbagbo ye dugu yɛrɛ balima dɔw la mɔgɔ pour qui connaît l'histoire Côte d'Ivoire tɛ dugu ye ko mun créé la wa Côte d'Ivoire ye dugu ye dɔrɔn min taara ka sigi tubabu ka intérêt kama i b'a dɔn tubabu tɔgɔ bɛ dugu mun na Côte d'Ivoire Gabon c'est des états créés pour servir les Européens a dabɔra de kama quoi jamana minnu don mɔgɔw bɔra Ghana Burkina Mali u ye mɔgɔw ta k'u lasigi ka tubabu ka baara kɛ
C'est pas des nations comme le Mali, qui ont histoire bala. Il va bêter la dé. Il va embêter Côte d'Ivoire bolo. Donc, faire préparer nos biens. Il tient non, il sera ni de la Mali qu'on a ça. Il veut que les masses au takalade. Il veut que les masses au faux. Samori Touré, Tcheba Traoré, Babembaou, Katabla et commune Jossou là. Il veut mais Côte d'Ivoire est tout lui. Il doit Sénégal ou des soirées, il est là où il est malade ou fait. Mais c'est un pays qui n'a pas d'histoire, histoire de bataille là. Donc, à quoi faut-il aller? Comment faut-il aller toro? Non, on nous paye comment on est ça? Quand on n'était nous que fait bail quoi. C'est-à-dire que Côte sigira Ghana oni Ghana Burkina parti doni fait. Toi vous y a d'abord ma canne état nous créer quoi. Vous y a n'a pas kama quoi. Il veut Côte ni Togo ni Bénin fin nani. Vous y a port de Douma toi vous gagner on allait ni fin kama. Et puis Afrique du Goudou toi bala bili kuna katsega farafia kele quoi. Ali Côte d'Ivoire nanya amine ama to falele. Mais pour toi bien. Même Gabon nous béton quand on a fallu. C'est les pays qui ont des noms français là quand on a fallu. Gabon Bénin. Mafuma wulu be quand on a fallu ni ala e fanga de AEC mani be quand on mené di ka fouille bo du atana de mais auto be fallu. Ka kwa auto fallu ka au boni jonya yin kono ka u fara an yere ka. Donc voilà, donc nous on a mon toro quoi. Ibe kuma fo ka ban quoi. Ibe kuma fo to na te wuli ka tebe din kan quoi. Aye drapeau djigi ou mo bla drapeau sinon Côte d'Ivoire te keleke dugute wallahi ou be keleke man ou be keleke toabou di note keleke dugute et keleke mina di bolo keleke dugute c'est un pays de la paix il faut y aglanter il faut y aglanter depuis Côte d'Ivoire froid dama depuis il faut y wakati ou ti kele fait parce que il faut y accomplir les blancs il faut y aller ka fo ni gibe to que la vie détruit Alassane nana tindi en 1987 ma fomia au fouille que économie fait un chien au fouille boulot vraiment quoi l'économie dans la chien fait tellement dans la guerre donc au fouille a fait venir Alassane ta toi bouille Alassane dama kananaï ou Alassane qui est nana kana et y a fomia bala dévaluation qui de là en 1994 Alassane des dévaluations qui parce qu'il y a un faut chef un taux de parité de c'est un taux de parité fixe mon taux de quoi ça fait CFA entre nos francs français là CFA est manga baloblé pour CFA dati bani CFA manga baloblé CFA est entre nos CFA entre nos euros là CFA entre nos francs français là CFA le compte d'opération même de CFA est supprimé c'est même fermé c'est pour ta banque mondiale de CFA donc quoi il veut qu'on se coupe que banque mondiale de CFA est dans il y a un qui veut voir tirer et va qu'on se fait beaucoup voir tirer bien qu'on a wallahi ala c'est pas tirer voir tirer yango milliardaire ou en fait ayi wallahi mu papier d'identité de papier de boulot te warte ni mo ki ma CFA la ko ni warba le bula foko fudo adayen aka dugu ko nay sinon foite ni CFA milliardaire jamana ko fe dugu ko fe fa hine bi mine abe ka war fa ndo nyeni ngo fo abe fo ko karta kono mo do be wole kana si ba ko do ba fo parce que a papier ta tourner na fa foite la foite on est vrai jouer en commerçant tu m'as balotino ou sont obligés mo be bon samedi ka sanu fali ni ma ke tira il sera fait quoi il te balo o da to mali sanu be soin attention to do mo be sanu bla valise kono ka bon ka tana Dubai Mali sanu bebe boîte ni ibe mo kelin soro sera chena nge Dubai kalo kono ali be bon mo ko sanu o de la kuma chama o da to commerçant be wadi jeune ma ta demandala autre demander un système fam quoi commerçant be ma cracher mi fon saka jeune ma ta demandala nu e sanu mu soro donc o wari mu do sanu na de o bo de ka ta Dubai ko o fale do ba avion ta Dubai o be fale ngo bo war de me ka sanu kana na bon mais tani ma se ko ka fenêtre et nord sam nunu et les beluga sam nunu au bon Togo c'est la zone pour laquelle les Togo de Nyokonte et Dubaï sam là après le Mali et en 2023 Mali a rapporté aujourd'hui 3000 milliards au fait la Mali sam mais Mali est mine bête au boire donc mine artisanal de Boranaï à Boranaï tout dit parce que mo be sanu mo ni bo ki be bon wala ka ta falen Dubai iti nye foy sur la ibe sanu sa ni sanu sa e ba di ka ta nye maintenant ni sanu falena e bo wata bi ka minan sa kana nay ite biga war la quoi parce que ka fo sefa mo ka gelen quoi mo be sefa trite war tige ma bien franchi ni sefa ko bi bolo il se ki dem sen ko dari me glané ka furu nu glané abi permet maintenant ka matelu sa nay donc na fo sefa ben kan wa sefa tali ben kan te parce que ni mo ki ben taka
français yɛrɛ min y'a fɛnkɛ français t'a yɛrɛ lakodɔn CFA entraîné le franc français la franc français yɛrɛ tɛ yen tugun donc CFA lakodɔn tɛ fan si CFA bɛ dugukolo min yɛrɛ bolo Alassane ni Sénégali n'o tɛ jɔn mɔgɔ si tubabuw b'a cɛ k'a d'olu de ma dɔrɔn u b'a dilan k'a cɛ k'a d'olu de ma dɔrɔn a banna donc bref k'a f'i ɲɛna Côte d'Ivoire bɛ kɛlɛ min kɛ c'est pour l'intérêt des blancs ni Côte d'Ivoire y'i mago don a yɛrɛ la Côte d'Ivoire ɲɔgɔn tɛ sous région kɔnɔ jamana min bɛ yen ko barika b'a la ressources b'a bolo fɛn dɔ bɛ Côte d'Ivoire bolo dɛ yiri ɲɛji ninnu ni yiri olu bɛ bɔ Côte d'Ivoire de olu de diɲɛ fɛn bɛɛ ye o donc aw bɛ ka fɛn min miiri o tɛ quoi Alassane ni i b'a bi kunna Côte d'Ivoire yɛrɛ bɛ gɛlɛya sɔrɔ yɔrɔ min na ni Alassane tɛ yen don min na parce que ni mɔgɔ min ko k'a bɛ tubabu tɛ jɔyɔrɔ kelen de dɛ tubabu bɛ taa di Mali ni Niger ma o t'o taa di Côte d'Ivoire ma dɛ o de y'a to aw bolo ko Mali ni France bɛ ɲɔgɔn na non non Côte d'Ivoire de ni France bɛ ɲɔgɔn na parce que France de ta ye Côte d'Ivoire yɔrɔ caman ye bon Mali dun ta u kun ye action de san k'u dogo et puis u ye Mali to yen Mali ye France gɛn nɔgɔya la quoi bon sisan papier de bɛ Alassane ni papier Côte d'Ivoire fan bɛɛ ka di Libanais ni Français ma l'économie ivoirienne est détenue 40% sont détenus par les Libanais yɔrɔ t'o kalama Côte d'Ivoire économie 40% Libanais de ta don mais Libanais ko dɔ bana tɛ dɛ ne de bɛ ka ɲɛfina Côte d'Ivoire économie les 60% sont détenus par les Libanais donc a bɛ fɛn o fɛn Ivoirien kɔni bɛ yen ten u bɛ baara kɛ k'a di tubabuw ma a banna Alassane ye système in dilan k'a kɛ ten de i bɛ taa i bɛ so ɲuman b'a la mais i tɛ se ka don a kɔnɔ Ivoirien tɛ min bɛ se ka dumuni kɛ i Côte d'Ivoire hôtel la tɛ yen Côte d'Ivoire yɛrɛ mɔgɔ bɛɛ ye mɔgɔ minnu ka jamana wari suɲɛ Mali commerçants ni opérateurs minnu bolilen don k'u ka jamana wariw ta olu de bɛ taa wariw dun Côte d'Ivoire n m'a fɔ ma bɛɛ ta yɔrɔ don mais i tɛ Ivoirien den yɛrɛ ka taa Ivoirien den bɛ garba de san cɛkɛ garba k'i sigi k'a dun a tɛ se ka don hôtel la a tɛ se i bɛ mɔgɔ mɔgɔ hôtel la Malien denmisɛnnin minnu ou bien u fa minnu ye suyɛli ni fɛnw olu de bɛ taa ka taa balo ka hôtel ni fɛnw na donc o n'a ɲɔgɔnna quoi i tɛ kari minnu bɛɛ bɛ vie u ye so ni fɛnw san ye mais a bɛɛ wari bɔra Mali de la n'a bɔr'o la Ivoirien den yɛrɛ tɛ se ka dumuni kɛ Côte d'Ivoire a tɛ se non la vie coûte extrêmement cher Côte d'Ivoire dilannen don k'a di bila anw de ma quoi a kɔni aw ɲɛ bɛ fɛn min na gouvernement kɔnɔ a bɛ yɛlɛ o kan a bɛ yɛlɛ pont kan a bɛ Côte d'Ivoire dilannen don dɛ mais e tɛ se ka nafa kelen t'a la. ko péage fana wari fan bɛɛ. n m'a faamuya péage ka gɛlɛn o péage ti ne ma péage fi na péage ye 7500 6000. ka pont tigɛ dɔrɔn 6000 7500 mɔgɔ bɛ kila ka troisième pont tigɛ o Sénégal ka taa. donc mɔgɔ tɛ yɛrɛ bila nin fɛn na quoi hali misiw yɛrɛ bɛ pont tigɛ Mali la fu misiw b'a tigɛ sagaw b'a tigɛ ba misiw bɛ kila ka pont tigɛ e n'i ye péage kɛ don o don misi bina na lajɛ n'i ye k'i b'o kɛ don o don t'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko Assimi binna jamanadenw kan Malien b'a diya quoi nous on est une fierté on est un peuple on est une fierté anw bɛ lafiya dan de la quoi. Wallahi ne y'a dɔn don min na ko Mali ka di o kɛra Ghana de ye Ghana ja iPhone mun filɛ anw bolo jɛni tɛ dɛ kulo la Ghana ayi iPhone o y'a sɔrɔ iPhone 15 de bi ne ye iPhone dan kulo la n bɛ weleli la cɛ nana ka anglais fɔ dɔrɔn k'a di yan dɔrɔn k'a wolo ni kulo k'a dan tigɛ kɔnɔ ne y'a d'a ma o tɛ sonyali o ye bɔgɔ de i bɛ bɔgɔ de b'a di olu ye zon kafalen belebeleba janjan e sɔnna o kan belebeleba janjan ko t'o la sa olu tɛ yira quoi mais dugu dɔw bɛ yen même Brésil là tout près mais à partir d'un certain niveau l'État ne te sécurise pas i tɛ agent de sécurité privée de l'État i b'an ka waridugu la ka taa gardien sigida la 6000 5000 Mali multimilliardaire t'a sɔrɔ a bɛ gardien sara bi la tɛ tɛmɛ 6000 kan o kɛ Brésil n'u b'i ka so ci ka d'i ma ka kuma tu Brésil l'État ne sécurise pas i yɛrɛ de bɛ ka sécurité privée ta i yɛrɛ i bɛ ka fɛn bɛɛ ta i yɛrɛ n'a moyen b'i ye hali Nigéria bɛ ten Nigéria k'a fɔ ko Mali la i bɛ wari sɔrɔ don min na ka na étage baw jɔ k'i sigi fantɔn kunna k'u ka mɔgɔw la ɲɛgɛn na o tɛ k'olu fɛ yen dɛ n'i ye wari sɔrɔ i bɛ t'i fama quartier de la Mali ka di fo k'a faga Mali waritigi b'a diya o Mali waritigi ka da i t'a sɔrɔ i sigi b'a kalama sécurité min bɛ a tɛ tɛmɛ 6000 kalo la ou 5000 bɛrɛni kelen b'a bolo o yɛrɛ bɛ sunɔgɔ la ala cɛ même ne ka so salle na sini cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ gardien la ne ka so kɛrɛfɛla la nson nana ka sonyali ni fɛn bɛɛ kɛ a yɛrɛ bɛ sunɔgɔ la nsonkɛ tatɔ dɔ de y'i to kɛnɛma ka fara ka nsonkɛ bon kɛlɛ bɛ ban ko an ka sɔrɔ ka taa la wuli o la n ko nson kun donna so kɔnɔ mais nson ye fɛn minɛ fili ka bɔ a ye pot de fleur ni valise in fili quoi ka bɔ
mais ale yɛrɛ bɛ sunɔgɔ kɛlɛ kɛra k'a ban a bɛ sunɔgɔ la parce que a b'a darimɛ de ɲini na quoi ale kɔni nana ka dala maquiller mɔgɔ min baara t'a bolo foyi t'a bolo i t'a sigi da la dɔrɔn a mana premier deuxième minute a bɛ sunɔgɔ berenin dalen b'a kɛrɛfɛ a banna donc ko sécurité bɛ da la. bu an taa ɲɛfɛ dɔɔni. yali bi. non comme an ye 91 kumaw kɛ kuma caman fɔlɔ la a ye défaut lase mɔgɔ ma sɔrɔ min bɛ se ka défaut relever an bɛ se k'a fɔ AES président capitaine Ibrahim Traoré ale fana da sela yɔrɔ dɔ ma a y'a yira k'a fɔ ko démocratie tɛ an ta ye an dun ka mɔgɔw banbalen don ko démocratie ko an dictateur de la Ibrahim Traoré y'a yira k'a fɔ ko démocratie tɛ an ta ye yala i ka kuma dɔ cɛ fana nana tuguni na. démocratie kɔrɔ an ka taa bamanankan na démocratie kɔrɔ e yɛrɛ fɛ démocratie kɔrɔ. o bɛɛ jɛ fanga. foroba fanga tɛ yan. foroba fanga. merci. assemblée nationale kɔrɔ. o kɔrɔ. wasaden bulon tɛ yan. député ka bulon tɛ yan. o député ye jɔn ye dugu ka lasigidenw tɛ yan. o ɲɔgɔn dugutigi bulon kɔrɔ ye de. dugutigi bulon fana tɛ gatigiw de tɛ yan. o tɛ démocratie de yan. dugutigi bulon ni assemblée bɛɛ tɛ kelen yan. tubabu ma sɔn démocratie b'anw fɛ yan. tubabu ma sɔn démocratie b'anw fɛ yan tubabu de tɛ démocratie dɔn an b'a dɔn. mais dugutigi ka bulon kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ toutes les familles qui habitent maintenant dans ces villages là sont représentées dans les vestibules du chef de famille et du chef de village. dugutigi bulon kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ dugutigi n'a ka conseillers de don dugutigi ni guwatigi bɛɛ ka mɔgɔ bɛ yen mais n ko de ye assemblée nationale ye mais mun na an ye barika bɔ dugutigiw ta la ka kɛ tubabuw ta ye. e b'i kuma min fɔ o de don an ta tɛ de o sinon an ta bɛ yen o an ta bɛ yen o nous on est un peuple d'histoire ala ma dirigeant de da anw ma Afrique problème ye min ye ala ma dirigeant de di Afrique ma Afrique manque de dirigeant diɲɛ kɔnɔ i bɛ diɲɛ lajɛ diɲɛ ta i k'a lajɛ i b'a kalama ko diɲɛ dilanna ka bɛɛ ka don da la fo Afrique dɔrɔn bɛɛ. A ye t'a lajɛ kɛ même les conseils les 5 sièges du conseil de fait là de ONU na a bila i kunna n'i taara ONU na ka taa lajɛ conseil de sécurité ta i k'a lajɛ i k'a lajɛ Afrique jɔyɔrɔ ye jumɛn a la a bila i kunna continent bɛɛ représentée don fo Afrique. système bɛ se ka mais e ko bila i kunna continent kuntu n'est pas représenté mais a bɛ ONU na Afrique sen tɛ diɲɛ yɛrɛ la. Ça fait qu'Afrique yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ ne bɛ Africain k'i battu Africain kan k'i battu ka jamana de ye fɔlɔ mais Africain yɛrɛ man k'i battu k'a bɛ kuma fɛn na barisa l'Afrique yɛrɛ ma compté ça fait que l'Afrique même n'est même pas compté l'Afrique même n'est même pas reconnu par l'ONU. awɔ an bɛ assemblée permanente de la an bɛna an m'an tɛgɛ kɔrɔ tan assemblée min kɔnɔ an bɛna hakilina wa hakilina di la n'i ye hakilina dɔ di u bɛ taa coup d'état k'i fɛ yen dɛ. ni Mali tɛ Mali ni Burkina tɛ n'i taara assemblée la n'i ye kuma fɔ ka sɔrɔ i matigi kɛ parce que u taara Allemagne ka Mali ka diɲɛ tila a kɛra irisiw ɲɛna i irisi la o i chinois o nin si tɛ fɛ farafinna ka taa ɲɛ u b'an sama ka bɔ ɲɔgɔn da de nka an y'olu de ta ye e bɛ dɔ dun e y'a dun a kunkolo banna a tɔ di ne ma ne fana b'a an si tɛ e bɛ se a ka di jɔn ye bi an ka sanu na baara ka tɛmɛ ale kan. ni Afrique taara ɲɛ marifa bɛ san marifa bɛ ci min rebelle bɛ marifa ci terroriste b'a ci djihadiste b'a ci armée b'a ci a marifa bali kelen o kelen tubabu de ta ɲɛ n'a dɔn ɲɛkɔrɔ ka lajɛ kɛ tubabu bɛ marifa tubabu bɛ i bɛ taa sɔrɔ marifa bɛ ka ci ji tɛ yen jɔn bɛ ji d'aw ma ka marifa ci n ko tubabu de b'a d'aw ma jɔn bɛ marifa bali d'aw ma n ko tubabu de b'a d'aw ma k'a k'a ci ɲɔgɔn na olu yɛrɛ min bɛ marifa dilan o t'a ci i b'i si bɛɛ kɛ tubabu la i tɛ marifa cikan mɛn tubabu la a ye taa États-Unis farafinw ka ca yɔrɔ min na est-ce que b'a kalama fantanya bɛ yen de même ni farafinw cayara yɔrɔ dɔ la i bɛ tɔ américains b'u ka fɛn bɛɛ ta ka bɔ yen u ka usine min b'u b'a déménager ka bɔ yen u ka fɛn o fɛn bɛ yen n'a b'u ka jamana la taa ɲɛ u b'a bɛɛ bɔ yen dɔɔni. farafin confort yɛrɛ man kan. ça veut dire hali u tɛ fɛ farafin ka lafiya farafin hinɛ tɛ mɔgɔ si la diɲɛ kɔnɔ. mais mun de nin kɛ. est-ce que ala yɛrɛ de tɛ. m'a fɔ mɛ a bɛ ka jigin mɔgɔ la hali tubabu yɛrɛ tɛ ala yɛrɛ de don parce que ni ala y'i bila ka na diɲɛ kɔnɔ kan t'i bolo kira t'i bolo a ka gɛlɛn.
mais ko ali diinɛ anw sen tɛ diinɛ la an ta tɛ diɲɛ na ko mais ko lahara b'an bolo dɛ n'i y'o fɔ ko wuli kama dɛ n'a ye mɔgɔ min ja ne ba neni ne fa neni diinɛ anw sen tɛ diinɛ an bɛ ala kɛ ne y'a ye bi an bɛ taa ɲɔgɔn sɔsɔ suran yɛlɛmacogo la n ka kan de tɛ n'an ka kan don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la ala ye cili kɛ ka na bɛɛ ma anw ta ma fɔ alors que a b'i ta sɔrɔ anw ta bɛ yen mais an t'a dɔn a bɛ se ka kɔfɛ kɛ ayi i t'a sɔrɔ anw ta cira kabini ninnu ta ma na mais an t'a dɔn an t'a dɔn hali mɔgɔw bɛ ka laminɛ ninnu fɔ mɔgɔ t'a dɔn di finman don daluwa tɛ mɔgɔ si bolo ko laminɛ ninnu ye jɛman ye parce que a ye san 300 de bɛ kulun kɔnɔ jɔn y'a seere donc mɔgɔ t'a dɔn ni finman don n'o de y'anw ta ye n'an t'a dɔn parce que an bɛ ka jɛman ninnu de ta tɔnɔ farafin sen tɛ diɲɛ fɛn foyi la kana jigin mɔgɔ si la a to ala ma ala de ye nin kɛ i b'a to ala ma on n'est pas religieux on est réligitionniste en français il faut dire qu'on est réligitionniste ouais on est réligitionniste an ye ko kɔrɔ ye di mɔgɔ min bɛ diinɛ minɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo bon an ta ye hɔn côté mɔgɔ bɛ diinɛ parce que a fɛn fɛn bɛ fɔ a bɛ fɔ anw ye di k'a kɛra tan o de to an bɛ sɔsɔli la fɛn o fɛn b'anw fɛ yan a bɛɛ ye sɔsɔli n'i kuma dɔ bɛ bɔ k'i neni ou bien k'i buruja o bɛ se ka kɛ mais fɛn dɔw bɛ yen a jaabi bɛ ala de bolo ala i bɛ taa sɔrɔ histoire anw ma se k'an ka histoire labaara sinon on est un peuple riche mais i bɛ taa sɔrɔ an ta bɛ yen mais an ma se k'a la révéler parce que fɛn dɔ bɛ yen n'o t'i bolo i bɛ gɛlɛya quoi kan t'e bolo kira t'i bolo i ka kɛ gɛlɛ k'i da don diɲɛ kuma parce que i bɛ kuma fɛn fɛn fɔ i bɛ taa sɔrɔ i bɛ taa kale yɔrɔ dɔ la i bɛ kuma fɛn fɛn fɔ i bɛ taa sɔrɔ i bɛ taa kale yɔrɔ dɔ la parce que a société yɛrɛ kɔnɔ f'a souci ka k'i bolo de fɛn dɔ ye surtout de ye quoi donc i b'i manku de ka tugu mɔgɔw kɔ ten ni min kɛlɛ i b'i manku donc anw kan ka ɲɔgɔn minɛ fɛn kelen min farafin bɔ nɔgɔ la o ye ɲɔgɔn minɛ mɔgɔ mɔgɔ k'i ma ko nin dugu in bɛ farafin fɛ nkalon don a bili kunna ne de y'a f'i ɲɛna bi mɔgɔ mɔgɔ k'i ma ko nin dugu in b'an fɛ nkalon don a bɛ se ka kɛ lahara b'an bolo kɛ n'olu bɛɛ ye kuma tiɲɛ ye ala ma lahara ladiw ta mɔgɔ si ye mais an ma se an ka histoire dilan cogo de la n'o tɛ fɛn dɔ kɔni b'an bolo min ka barika ka bon ni nin bɛɛ ta ye jɛmanw ma sɔn ka min jira an na i bɛ taa sɔrɔ sarila mais an t'a dɔn mun de b'a to an bɛn'o dɔn cogo di ne b'o dɔn cogo di n'o se bɛ ne ye bi ne bɛ n sigi k'e lamɛn e ni ne bɛ kɛ vidéoman ye e b'i sigilen bɛ don o don micro b'i bolo micro bɛ ne bolo e ye tɔgɔden sigilen vidéoman ya la minnu yɛrɛ Facebook la olu bɛ taa utiliser u b'a dabɔ anw de kama i faut k'i sɛbɛn i bɛ tubabu ka compte ya a ye man di dɛ e bɛ tubabuden ka compte ya tubabuden t'a dɔn Facebook yɛrɛ ye mun ye a dabɔra anw de kama anw de bɛ ɲɔgɔn bila kan ne bɛ wari la don u kun u bɛ dɔɔnin d'a ma fɛnɛ kalo la e ye tubabu ka wari di ma kalo la i ye min na don a kun e b'o da dɔn wa donc e ni ne 30% t'o de o ye n'a sɔrɔ e b'a dɔn joli dɔ kɛ e bɛ 30% e b'a da dɔn wa o yɛrɛ 70% non o ye estimation gratuite de ye o e bɛ k'i jɔ ka ko 30% e yɛrɛ b'a dɔn e ye joli la dɔn wa e t'a dɔn ta tun fɛ ka e bɛ k'a lajɛ mɔgɔ dɔw b'i lajɛ dɔw bɛ 100 000 vie kɛ dɔw bɛ 200 000 vie kɛ o wari fara ɲɔgɔn ye k'a lajɛ joli de don e b'a da dɔn wa n'i ye tubabu ye ka dɔɔnin d'i ma fɛn o fɛn na i bɛ taa sɔrɔ e se b'a kalama ni kɔni ye suruku ye bakunkolo feere la kɔni i bɛ taa sɔrɔ min b'a kɔnɔ kulu bɛ bolo kan naji min b'a kun kulu bɛ bolo kan donc o ye k'a f'i ɲɛna ça veut dire i jija a ka ɲɔgɔn minɛ bilahi i bɛ kuma min fɔ kuma b'o de kan an ka ɲɔgɔn minɛ l'AES est une alliance d'espoir je te jure que alliance bɛ se ka farafinna bɔ nɔgɔ la an bɛ sɛgɛn dɛ mais tubabuw ɲɛ bɛ est-ce que b'a kalama farafinna ka bɔ nɔgɔ la à travers l'AES n b'o f'i ye bi quoi i bɛ a fait un discours riche a ye kuma min fɔ logique de don wa an tɛ Côte-d'Ivoire kɛlɛ parce que an tɛ Côte-d'Ivoire kɛlɛ min na parce que Côte-d'Ivoire tɛ kɛlɛ kɛ a yɛrɛ kama a bɛ kɛlɛ kɛ pour servir de la France i bɛ o mun fɔ o logique de voilà. ok bon ka sigi kuntala janna sinon halisa ɲininkaliw tun bɛ yen nɔ mais an a fɔ ok fɛn min ye plateau kan journaliste minnu fana tun bɛ yen nɔ muso dɔ tun b'o cɛ la a ye ɲininkali dɔ kɛ a ko fɛn min ye Burkina 60% ko o contrôle ko o tɛ Burkinabéw bolo fɔ i bɛ ninnu yɛrɛ ko a tuma a cilen de don u ma wa donc ko a ka yɔrɔ dɔ fɔ fɛn min ye yɔrɔ min ni a bɛ terroriste bolo a kumana Djibo fana kan ko fɛn min ye ko compétition kɛra Djibo ko même olu ko laban kɛra an kɔrɔ kɔsɛbɛ na i bɛ se ka mun de fana fɔ ko min kɛra Djibo ko compétition n'a fɔ ballontan quoi ko mun kɛra Djibo mais a ko muso ka yɔrɔ kelen dɔrɔn fɔ ko min minɛlen don terroriste bolo mais muso y'a fɔ n ko muso y'a fɔ ni fara tubabu ka média de muso ma fili o ayi muso ma fili dɛ i bɛ muso ɲɛ ko muso ka yɔrɔ dɔ fɔ muso ka yɔrɔ dɔ fɔ o o ye k'a fɔ nin journaliste ninnu ye vaurien o de sinon i bɛ kuma ban i bɛ ko muso ma k'a ka yɔrɔ fɔ ale bɛ taa yɔrɔ libéré et puis c'est ni manière ka taa yɔrɔ libéré muso ko k'ale fana y'a ligne k'ale fana y'a ligne bon jɔn y'a bila a ligne o tubabu kelen o ta ne ye Facebook kuma min fɛ o de don a nkalon bɛɛ bɛ tigɛ o de kan
Donc il y faut logique de dos. Banque mondiale a la sécurité alimentaire créée, sécurité alimentaire. Il y a une tout de mon créé Chine. Parce que les Chinois veulent baraquer. 1 milliard, Chinois est 1 milliard 500 millions, 400 millions. Chinois devaient doubler la table Canada en main. Mais alors que la terre qui va du Mali va dedans. Nous, on a à peu près 33 à 43 millions d'hectares cultivables. On a des millions d'hectares cultivables. Des millions. Mais il va y avoir tout dans tes Banque mondiale de claquer, engrais de en mangana, kanga balojo. Sumashi, on a un sumashi, un bambou kana minika, ni sumashi, ou reka d'ama. Ou là, mais bargada dono, et le tas dono, d'où là, 100, c'est pas sumashi pour solo. Sumashi mouillé 5 kemefla, avec son dono d'où. Ils n'ont jamais voulu voir Chidi. Mais Dieu a dit, non, on va nous dans la formation. Donc il faut faire sécurité alimentaire bien, mais quelle sécurité alimentaire? Ce n'est que Jamana. Il y a un peu de faire des calendars. Il y a des gens qui ont des banques mondiales qui sont des galons mettre les banques mondiales là. Donc vraiment, on a besoin des présidents comme Ibi. Puis là, l'Afrique a besoin des jeunes cadres comme des Ibi consomment. Mais ça va venir. Wallahi, président Damano B, nous l'outil Ndungu, l'Afrique va s'unir. L'Afrique de l'Ouest va s'unir. Pour le bien-être, Alassane, nous l'outil Ndungu tout. Billahi, l'Afrique va se ramener. Avec l'Ouest, la jeunesse du peuple va se retrouver. Donc l'Afrique a été l'Afrique a bloqué une tour à flader. Pour le bien-être, et faire de Alassane Dramane Ouattara. Ado Fla. Voilà. Le Mali a 43,700. 43, merci, mais ça comment il y a 43 fois de fonds à mal. Tel que mes ou gagné. 43 qui n'est rien, 43 qui n'est pas cultivable. Au demande des béclats à ta balosa, car il y a des balola. C'est bon, on descend dans oui, il faut qu'il me retrouve. Mais à la barre de son marakili, allez tester. Il me Sénégalais de Malaga de Baraïna. Attends, beaucoup Sénégalais de Baraïna. Sénégalais de Béa, il va Sénégalais de Calais de Baraïna. Allez, nous en Baradi. États-Unis, l'économie, c'est le Jumenka. L'économie américaine, à milliards États-Unis, milliardaires de joint. Sénégalais de terre. Mais Mali, comment Bibina, comment le Sénégalais de là. Voilà. Voilà. Chine baie. Les partis au pouvoir, à Mambrou, c'était même Mouatan Dourouga. Mais dans le parti de Soleil, c'est pas calme. Bureau national de la militaire. Le Chine, c'est un carrément non. Bureau national de la militaire. En réalité, anti-bara de quoi? Comment vraiment mis à Bikuna, ne veut pas que les finales africaines n'aiment pas travailler. Wallahi. Aïe, t'as la diaké. Il veut t'en barrer, il t'a sur le tas, il t'a la diaké, sur Moussou Gansan. Il veut Santa Calageta, son mousson dans la barrière Kalom Kona la Manchade. Dingulu Bimbulu. Nche Bramso Kafembe, Foussiri Kumbe, Meji, Metadona. Ça fait quoi une bête à boire là. Il veut malin mousson s'il soro, ni sanui, valeur de 100 millions. Il t'a sur le sam de avion à Ouli. Avion Koudou de Bakana. Il veut malin mousson s'il sur avion. Ça fait 100 millions, ça nous bé, même avion moteur qu'on a à 100 millions bon. Mais bon sur malien muso do dala, avec un domingue français dala. Koyorola. Je l'ouvre à façada. Avec mini jeli mais sur au bébé à tcheka 6 mois salaire de ma. Donc tu veux voir bien net mais sur c'est pas comme voir que mini jeli ma. Wa tu au Sénégal non là. Hein? Tu sais que on Dieu donne bébé on de coup. Ou y'a négé quand muso bo barala ko muso manga barake tandis que Bénin Togo muso ba pinekol Nigeria muso de ba benbuli Mali la muso de se no ko muso manga barake muso ni bara manga do bu ta ko do anklo la wajulla kan besi che bara be na che ufaka abc bra ambe boka bi c'est le système arabe billahi ambe rom na ko be to te chere shibulu blentum ibita bibi na Mali ko ta che do sigilo to dala ko nga fien do ni mine adata no ko so ko ngobulu muso te barala den te barala i bɛna san logement social kɔnɔna la na milieu kɔnɔna la mais i bɛ kasi fa bɛ retraite la
den foyi tɛ min bɛ baara la ça fait une famille 100% chômeur n'a fɔra ko ka logement social tɛ ka bɔ i ka salaire la ka tila ka tigɛ bɔ pension fɛnɛ la e tila ka paro sara ka base e k'a den ɲɔgɔn de k'a lajɛ o cɛkɔrɔba baden bɛ logement social de en 1008 la première édition logement social min ye 2004 ye a ye taa lajɛ État kan ka réfléchir ninnu bɛɛ la e kun bɛ ka so sara bɛ ka tigɛ ka bɔ i kun salaire la mais bi i taara retraite la dɔ bɔra salaire jiginna kɛra pension ye mais hali bi a bɛ ka tigɛ den si tɛ baara la 100% chômeur 100% chômeur Et c'est donc les enfants. mais ni ma sa o de to Mali kɔnɔ n'i taara retraite la dɔrɔn i bɛ sa san fila o kɔfɛ i tɛ se ka balo dɔw yɛrɛ taara deli a bɛ se k'u minɛ o la yɛrɛ c'est que i tɛ i bɛ fɛn fɛn kɛ bilen Mali la quoi rien n'est préparé i b'i ka vie bɛɛ ka taa terrain min fɛnɛ san o fɛnɛ bɛ taa minɛ i la à 2 pas de la retraite u bɛ taa terrain fɛnɛ de la o litige cɛkɔrɔbaw de bɛ taa ni ka segin na tribunal ni baarakɛyɔrɔ ni mairie la f'u nana i bɛ se ka cɛkɔrɔba dɔ sɔrɔ pan kɔnɔ a bɛ se ka kalo 4 kɛ a bɛ na don o don a ka terrain papier ni kelen il a servi l'État pendant 30 ans a ye dugukolonin kelen min san k'o fɛnɛ t'a ta ye. Ça fait quoi a ye 40 ans de service de État la i bɛ t'o cɛkɔrɔba kelen de sigilen sɔrɔ mairie ni fɛnw na a bɛɛ ni Alaw ka kira cɛ dɔ kelen ka dugukolo minɛ a la san 40 baara la jamana ye. wa se t'a ye fana ka baga bari i b'o de sigilen sɔrɔ mairie la maire ko taa ka na wa cɛkɔrɔba in de don ale ye mɔgɔ tɔɔrɔ un vieux on est digne a jamana nafolo to yen ka jamana nafolo to yen k'i ɲɛsin baara ma o cɛkɔrɔba kelen de bɛna ɲɔli wele ko Ala ka lafiya di anw ma anw bɛ lafiya bɔ min diɲɛ kɔnɔ n'an ma hakɛ di an t'i lafiya n'an ma hakɛ di an t'i lafiya an ka mɔgɔw ka hakɛ d'u ma ni mɔgɔ ninnu kan ka recenser de joli jalaki tɛ ninnu ni mɔgɔ si cɛ i b'o ye anw de fɛ yan minute kelen na ne ma dɔwɛrɛ f'i ɲɛna dɛ so bɛ ka tigɛ bɔ pension de la bi denmisɛnnin tɛ baara la e ni Ala tɛ e bɛ se k'o kɛ cogo di ka nasɔngɔ bɔ ka tila k'i bɛ bana ta fura ta o la. iPhone min bɛ dugu la caman bolo. I bɛ se ka nin cogo di k'e bɛ ka fura ta o la n'i den ma kɛ bandi a bɛ kɛ mun ye n'i den ma kɛ popomani a bɛ kɛ mun ye n'i den ma taa juru la mɔgɔw ɲɛ i den bɛ mun kɛ i bɛ Mali de sɔrɔ tellement que i bɛ taa mɔgɔ i bɛ ça fait fantanya man jugu dɛ f'i den fana bɛ ba i la Mali kɔnɔ. Fantanya man jugu i den bɛ taa si étage ba kɔnɔ i yɛrɛ woloden a bɛ maloya n'i ka du ye ka taa si yɛlɛma i sigiɲɔgɔn du kɔnɔ musoman dama min bɛ si a terimuso fɛ yen cɛman dama min bɛ si a terikɛ fɛ yen a bɛ maloya n'u ka du ye n'i kumana n'i ko karisa papu dun a bɛ ninnu ka so i bɛ taa sɔrɔ ba yɛrɛ bɛ ji t'a la denmusomani joli bɛ balo n'a ba ye n'i taara u nɔfɛ dɔrɔn u t'i lasigi u terimuso ka du da la ou bien kuma dɔ la cɛmannin yɛrɛ n'a ka go nana nɔfɛ sisan a bɛ taa lasigi terikɛw ka so de a bɛ maloya n'u ka du ye tandis que Seba kalama a fa bɛ telimani de boli a ba bɛ dumuni feere da la musomanin yɛrɛ bɛ TikTok kan taa ni ka segin na i bɛ musomanin na ye bi a bɛɛ ni Ala cɛ u ka téléphone wari ka ca n'u da dilan ye a dɔw ka matelas i b'a fɔ ko Kinex o de tun ye musomanin fɛn fɛn a bɛɛ jɛngɛnen don mais dayɔrɔ kɛ dayɔrɔ kolen don i b'i kuru k'i da ka wuli o musomanin tɛ yen i b'a iPhone sɔrɔ min bolo ko matelas b'a bolo épaisseur de 20 a tɛ yen. mɔgɔ si tɛ u dayɔrɔ snapper ka yira i tɛ mɔgɔ si ka dayɔrɔ snapper wa n'u nana i ka yɔrɔ la dɔrɔn u bɛ to snap kɛ de la mais a y'a fɔ san pɛrɛn ka fɔ k'o t'u dayɔrɔ snapper le Mali vide fo Mali bɔ man di nɔgɔ la quoi a ka c'est des débats ne tɛ ninnu fɛ quoi je pense y'an ka to politique débat kɔnɔ mais la vie réelle du pays est là f'an ka ninnu de la baara dugu ma n'an ma ninnu la baara sonyali tɛ se ka ban parce que n'a fɔra k'e y'i fa ye nin na e dun fana bɛ ka kɔrɔbaya e fana bɛ sonyali de kɛ k'i ka vie dilan parce que i b'a fɔ k'e tɛ dangaden tu as vu ton papa dans la plus grande misère alors que fa ko i ma ko hɔrɔnya de ka ɲi i fa ko i ma ko il faut être digne fisson mais i yɛrɛ b'a la ton papa est en train de mourir il n'arrive même pas à se faire soigner e dun fana bolo bɛ faso baara la e bɛ mun kɛ i bɛ don da la tu essaies de voler pour que i kana k'i fa ɲɔgɔn ye i ka k'i fa ɲɔgɔn ye donc Mali problème filɛ nin Mali problème filɛ nin n'an ma nin de la baara on ne peut jamais prospérer parce que an ka wari bɛɛ bɛ taa ninnu de la donc franchement je pense que on a sorti un peu du cadre du débat vraiment n b'aw fo ka fɛn d'aw ma parce que
musoninw bɛ fɛ ka attaquer ɲɛ wɛrɛ u bɛ ka lajɛ ni ɲɛ dɔ ye kelen u b'a bolo ko n'olu ni n'olu tɛ voilà minnu bɛ yan olu bɛ fɛ u bɛ fɛ ka ne attaquer voilà après c'est une fois fa b'a bolo bi da la et nin tɛ quoi mais moi je parle de la réalité des choses ne n'aw si tɛ yan ne n'aw tɛ am na émission kɛrɛnkɛrɛnlen sigi Mali réalité kan i n'a fɔ vie sociale yɛrɛ kan parce que yɔrɔ fɛn nin fɛn nin a nafa ka bon wa min tɛ politique kuma il faut que an ka to ka ninnu dɔw fɔ an kana to ka maloya ni fɛn dɔw ye merci